la septembre kalo tile 26 san 2024 aw minnu sɔgɔlen nɔ na su ani tile an ka foli bɛ an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen aw bisimila bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna état-major général des armées ale bɔla ka kunnafoniya ko o bila kunu arabadon septembre kalo tile 25 san 2024 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni an ka kɛlɛkɛcɛw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka gendarmew ko olu yɛrɛ kɔni banbagaciw ye kari ɲɔgɔn na o yɛrɛ kɔni kɛ sayikaw olu fɛ yen nɔ kunu sɔgɔmada joona o yɛrɛ kɔni fɛ a yirala k'a fɔ kari ɲɔgɔn na o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u yɛrɛ kɔni sela ka dadigi caman ko o yɛrɛ kɔni kɛ bingani walikɛla ninnu na o tɛmɛnen kɔfɛ u tilala tuguni k'a yira k'a fɔ k'u tilala ka frappe aérienne bakɛ min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye ka to banbagaci ninnu u yɛrɛ kɔni caman bɔnɛna u ni na fɛn min yɛrɛ kɔni état-major général des armées a tilala ka foli bila ani tasi bila k'o kɛ ka ɲɛsin dugudenw ma u bɛ wuli ka jɔ min kɛ ka fanga tigilamɔgɔw ko u dɛmɛ u ka baara kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni seko n'u dɔnko ye walasa ka jamana ko o yɛrɛ kɔni lakana ka buna adamadenw ko u n'u bolo fɛnw lakɔlɔsi an bɛ ala deli halisa ala ka jamana in basigi. Ka sanga ni an ka lakana tigilamɔgɔw olu ka kunnafoniya kɔnɔna ye kunu arabadon septembre kalo tile 25 san 2024 kɔnɔna na an ka Bamakɔ faaba ale la kɛrɛnkɛrɛnnenya la kasobonba o yɛrɛ kɔnɔna kunnafoniya dɔw olu yɛrɛ kɔni bilala min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na duguden caman olu yɛrɛ kɔni bɛ u hakilinata fɔ nin ko in na a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye kasoden dɔ ye ko o yɛrɛ de kɔni tun b'a fɛ ka boli ka bɔ kasobonba o yɛrɛ kɔni dafɛ ko o hukumu de kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni u ka lakanabaw ye olu yɛrɛ kɔni sɔrɔla ka marifa ko o yɛrɛ kɔni ci sanfɛ walasa fɛn min yɛrɛ kɔni ye nin kasoden ye a bɛ se ka segin a sigiyɔrɔ la cogoya min na nka a yirala ka fɔ ko nin kasoden ko a yɛrɛ kɔni ma se ka boli k'u yɛrɛ kɔni sera ka kɔn a ma ko ka taa a bila kasobon o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to maa caman olu yɛrɛ kɔni ma a faamu kosɛbɛ olu yɛrɛ kɔni bɛ ka u hakilinata di ni dɔw yɛrɛ kɔni bɛ k'a fɔ ko kisɛ ci o yɛrɛ kɔni bala ka kɛ kasobonba kɔnɔna na lakana tigilamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni ye kunnafoniya o yɛrɛ kɔni di kosɛbɛ ko o yɛrɛ kɔni kun tɛ ko u yɛrɛ kɔni kun bɛ ka nin kɛ walasa fɛn min yɛrɛ kɔni ye nin kasoden ye u bɛ se k'a sɔrɔ cogoya min na ka a bila a nɔ na. An ka fanga tigilamɔgɔw olu ka kunnafoniya kɔnɔna ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la AES jɛkulu Mali Burkina ale ni Niger a yirala k'a fɔ a bɛ tile fila o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ bɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye Burkina Faso ale kɔnɔna ye ko maa dɔ olu yɛrɛ kɔni tun bɛ fɛ ka bingani wale ka o yɛrɛ kɔni ta ka ni jamana in sɛgɛrɛ ni sigana o yɛrɛ kɔni kɛla u la kosɛbɛ nɛgɛjuru sira dɔ o yɛrɛ kɔni senfɛ ani WhatsApp groupe dɔ o yɛrɛ kɔni senfɛ o tɛmɛnen kɔfɛ a yirala k'a fɔ maa minnu tun bɛ ka na ni bingani wale ta ka Burkina Faso sɛgɛrɛ ko u yɛrɛ kɔni ka jamanaden gansan dɔ ko olu yɛrɛ kɔni signala la kosɛbɛ o hukumu de kɔnɔna na AES jɛkulu olu yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni ma jɛn ni bingani wale ye ko u ye ni bingani wale ye ko k'a kɔn o tɛmɛnen kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ ko u ye ni jɛkulu in sigi kun min kama walasa lakana ani basigi o bɛ se ka sabati ni jamana saba ninnu kɔnɔna na cogoya min na. Tarata don septembre kalo tile 24 san 2024 kɔnɔna na an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ kolonɛla Asimi Goita ale bɔla ka Azer Jaba ale yɛrɛ kɔni jamana ɲɛmɔgɔ ka ciden ko o yɛrɛ kɔni bisimila kosɛbɛ an ka ba Maliba ale kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni nakunbaw o yɛrɛ kɔni min ye o de ye walasa baara ɲɔgɔn o bɛ se ka tɛmɛ an ka ba Maliba ale ni u ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na Azerbaijan ale yɛrɛ kɔni jamana ɲɛmɔgɔ ka ciden ɲɔgɔn bisimila ni olu yɛrɛ kɔni kɔfɛ a bɔla ka foli bila ani tasi bila kɛ ka ɲɛsin an ka ba Maliba ma wagati olu cogoya la ani fɛn min yɛrɛ kɔni an ka jamana a bɔla k'a ka fête d'indépendance min yɛrɛ kɔni kɛ a tilala tuguni ka foli bila kɛ ka ɲɛsin Maliba ma o yɛrɛ fɛnɛ hukumu kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ ko halisa ko u bɛ fɛ ko u jija walasa baara ɲɔgɔn o bɛ se ka tɛmɛ an ka ba Maliba u ni u ɲɔgɔn cɛ cogoya min na. Bamakɔ ale procureur général ni an bɛ ale wele ko an ka kiiritigilamaw ka ɲɛmaaba ale ni fɛn min yɛrɛ kɔni ye Burkinakaw ye a yirala k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni bɛ ka sɛgɛsɛgɛli dɔ olu yɛrɛ kɔni boloda sɛgɛsɛgɛli a yirala k'a fɔ o yɛrɛ kɔni bɛ boli kɛ maa min kan o de ye France 24 ale kunnafonidila dɔ ye ni a bɛ wele ko Wassine Nasser.
fɛn min yɛrɛ kɔni ye an ka finitigilakaw ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan halisa olu yɛrɛ kɔni bɛ ka wulikajɔ ko o yɛrɛ kɔni kɛ kosɛbɛ pour que lakana ale bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔna na o hukumu de kɔnɔna na kabi bingani wale min ni o yɛrɛ kɔni tala ka an ka faba ale sɛgɛrɛ septembre kalo tile 17 san 2024 kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni an ka finitigilakaw ye olu yɛrɛ kɔni bɛ ka wulikajɔ o yɛrɛ kɔni kɛ ka ɲɛsin fɛn min yɛrɛ kɔni ye bagan feere yɔrɔw ye u yɛrɛ kɔni bɛ ka olu yɛrɛ kɔni caman datugu o hukumu de kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko bagan feere yɔrɔ damadɔ o yɛrɛ kɔni sɔrɔla an ka Bamakɔ faba ale kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ni o yɛrɛ kɔni datugulen ni o ma kɛ bagan feerelaw olu yɛrɛ kɔni ɲɛna koyi ka sanga ni samiyɛ ale t'a bolo fɛn min yɛrɛ kɔni ekɔliden mansaw ye olu yɛrɛ kɔni bɛɛ hamina ko o yɛrɛ kɔni bɛ ka bɛn kalan wuli o yɛrɛ kɔni ma ka sababuya kɛ samiyɛji ale kɔni bɛ ka na cogo min na a bɛ ka na tentɔ wa a yirala k'a fɔ a yɛrɛ kɔni bɛ ka cɛnniba o yɛrɛ kɔni kɛ an ka jamana fan caman na i n'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni an ka Bamakɔ faba ale kɔni na fɛn min yɛrɛ kɔni bila fo ka taa se Mopti o yɛrɛ kɔni ma fɛn min yɛrɛ kɔni denmansaw ye olu kɔni bɛ ka wele ko o yɛrɛ kɔni bila fanga tigilamɔgɔ ma ka sababuya kɛ sanji o yɛrɛ kɔni donnen no ekɔliso caman kɔnɔ o yɛrɛ fɛnɛ tɛmɛnen kɔfɛ sanji o yɛrɛ kɔni donnen no dugu caman o yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye ka to olu dugudenw ni olu yɛrɛ kɔni dagayɔrɔ o yɛrɛ kɔni talen no bɛn ekɔliso ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ u kɔni bala ka wele ko o bila fanga tigilamɔgɔ ma yanni kalan wuli o waati cɛ n'u bɛ se ka dɛmɛ min don u ɲɛ an bɛ ala deli halisa ala ka an kisi samiyɛ ale kɔlɔlɔ ma ka tɛmɛ ko ɲuman k'o di ani alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ma halisa an bɛ to an ka kalanko ale kunnafoniyaw kɔnɔna na jɛkulu dɔ ni ale bɛ wele ko wasabaya olu yɛrɛ kɔni bɔla ka ɲɔgɔn dalajɛ dɔ o yɛrɛ kɔni kɛ ni kunnafonidilaw ye kosɛbɛ wa yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni ka jɛkulu ko o bɛ ka wulikajɔ o yɛrɛ kɔni kɛ kun min kama o de walasa ka bamanankan ko ko ale lasegin ka ale don an ka kalan ale yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kosɛbɛ wa yira k'a fɔ san caman na u yɛrɛ kɔni bɛ a laɲini o yɛrɛ kɔni kɛ an ka ɲɛmaw fɛ walasa u yɛrɛ kɔni bɛ se ka segin ka an ka bamanankan kɔ o don kalan ale kɔnɔna na ko ga ko ɲinɛta ye k'u yɛrɛ kɔni bɛ u sɛbɛ ma kosɛbɛ k'u yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn dalajɛ o kɛ o de kama u tilala tuguni k'u da to a la k'a yira k'a fɔ ko ɲinɛta ko ni bamanankan ko ni a ma don a kɔnɔ ko u bɛna wuli ko u sekun n'u dɔnko ko o yɛrɛ kɔni yira walasa bamanankan ale bɛ se ka don an ka kalan a kɔnɔna na cogoya min na o tɛmɛnen kɔfɛ u tilala tuguni k'u hakilinata k'o di u y'a yira k'a fɔ ko bamanankan ko o yɛrɛ kɔni bɛ se ka ɲɛ an ka denmisɛnninw ma kosɛbɛ u ka diɲɛlatigɛ la ko ka sababuya kɛ jamana si ko o yɛrɛ kɔni tagamadenya ni a ka kan tɛ an bɛ taa jala ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la jala sago fɛn min yɛrɛ kɔni olu yɛrɛ kɔni marabolo maaw ye olu yɛrɛ kɔni kamana gannen no kosɛbɛ a yirala k'a fɔ maa caman o yɛrɛ kɔni tɛ olu ka marabolo kɔnɔna na tuguni ka sababuya kɛ fɛn min yɛrɛ kɔni banbagaciw ye olu yɛrɛ kɔni wulila ka don u la ko u ka dugu u kɔni bila o hukumu de kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni u ka marabolo ɲɛmaa dɔw ye olu yɛrɛ kɔni wulila ko o jɔ walasa u yɛrɛ kɔni bɛ se ka kuma ɲɔgɔn o yɛrɛ kɔni kɛ ni banbagaci ninnu cogoya min na ni fɛɛrɛ min ni o bɛ se ka sɔrɔ a la fɛn min yɛrɛ kɔni jala sagoya a yirala k'a fɔ ko a yɛrɛ kɔni ma ca tuguni ka sababuya kɛ maa caman o yɛrɛ kɔni u ka minɛnw ta ka boli an bɛ taa kɔkan kibaru la kɛrɛnkɛrɛnnenya na bɛnɛ a yirala k'a fɔ septembre kalo tile 24 ka taa don septembre kalo tile 25 la san 2024 kɔnɔna na bɛnɛkaw olu fɛ yen nɔ ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye coup d'état dɔ ye k'u yɛrɛ kɔni tun bɛ fɛ ko o waleya kosɛbɛ u ka jamana kɔnɔna na nka a yirala k'a fɔ u ka fanga tigilamɔgɔ olu yɛrɛ kɔni kɔnna ma ko fɔta ninnu ma min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ maa 7 ɲɔgɔn kɔ u yɛrɛ kɔni olu minɛ ni olu bɛ garde vie la kunnafoni kuncɛ la an bɛ taa Mozambique ka sanga ni Mozambique ale yɛrɛ kɔni kalataw ko ɲɛnɛbɔli ye a yirala k'a fɔ maa 30 ɲɔgɔn kɔ ko o yɛrɛ kɔni minɛna Mozambique ale jamana kɔnɔna na minnu yɛrɛ ni olu yɛrɛ kɔni sɔrɔla yuruku la ka ɲɛsin u ka kalata ma ni ne kun bɛ da sigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli bɛ an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen anw minnu y'an sigi k'an lamɛn an ka foli bɛ Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan aw k'an bɛɛ sini ni Ala man ka jɔn na